Nimwe masora chamanzigi meka nyamada kanyashi jabaranuma wala safa muya bise sora ufe Shirifla TV bimananga kunafuni na mimi na wala like auye malikunga anejien famora ukunga amba fa yongoni hapa masele bakuruba kunafuni ufle farafina cheche kana jamana duru ka jekulu ukwama ko G5 Sahel demiseni minumbe o jamana nunungono huluka nyongumbe do dayelele do anga jamana fa bakono nyongu memi ni asigikunye wala sa farafina cheche kana jamana duru nunu ndemesenu ubise ka jekulu yere sigikundo utemene ko fe demesenu nyeruka ka bara umeno mbulo da ukanga demenisera umeno nye wala sa ubise ka barada usoro jamana nunu ngono kukishi tungana tami ndo ulaba bitake ko jidala tulie kerengere nyana libini nazarlani nyonje sigikunye oye Ami auladone ka fo jenselegana ni toma Nations Unies keme ka dongerengere ninda ka nyeshi nono yere monga mali jamana kono maminu nyi nono baraba wi hulu keme ka jwa foranje kelembela jede de ta ko bla nono ko ka bulu ka sive nono ko na fami men nono na hani nono bayele malebi feminu ni feminu ndi hulu bela jelebi wala o do ngerengere ne nyana mayaranga nyamana kono nyinanza jumatemene badingo ka ufe bamananga kuna fone na maboye nununde minu ni swani ubi wala awiye audangana Farafina cheche kana jamana duru ka jekulu kama ko G5 Sahel demiseni minumbe akono kerengere nyana farafina cheche kana jamana duru nunungono ayani ado yolu fene ka wiliga jo sirani uye farafina arabula jamana ukono ni uye magerebu ye katasi fo nazarala ni ukomo ko diaspora lubela jele de keme ka nyonzoro anga jamana faba kono ni uye bamakoye ka laje aya bara umeno ni olubise ka buloda farafina cheche kana jamana duru nunungono bara meno meseka ke sababu nyumanye demisenu mo kaseka bulomena yero soro kaseka ukama ya uke jamana duru nunungono kasoro tunganata dusuma jigi ukono bara sabu kadaka odobe katake niko dadiye kerengere nyana maminu mbishinga farinya kuyereke kwajika libi ani nazarala ni nyonje kufo ukadu nazarala jamana duru nunuma nyemo farafina cheche kana jamana una ubiseka fere umenu zigi singa kaseka minye demeseni nununye kaseka fere sigi singa ukaseka barada usoro kaseka ubolo yelema ninga tunganata ko erebo unika sigi kunye oye anga minisiri so menya shime demeseni nya anifaso de nyumanya kisa umo ukeme ka kene ndemva yata anga mami ngume akene ka Shirifla TV jabarani tokola Usmani Zugu na ka jatala Ibrahima Kulibali ni ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛ mun mina sigi an ka jamana faaba kɔnɔ k'a daminɛ juin kalo tile 3 ka taa se a tile 6 ma a bɛna kɛ sababu ye ka farali kɛ ɲɔgɔn kan denmisɛnninlaka maa 75 la minnu mina bɔ farafina tile biyanfan cɛncɛ ka 5 jamanaw kɔnɔ nanzaralagun kan Maghreb ani ni jamana kofɔlen den minnu sigilen do jamana kɔ kan walasa kuma ɲɔgɔnyaw ka se ka tɛmɛ farafina tile biyanfan cɛncɛ ka 5 jamanadenw ani u ka jamana cakɛda maa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛ in sinsina nanzarala tɔnba Union Européenne fɛ ka bɛn ni san 2016 ye ka se ka jamanadenw don ɲɔgɔn na u ka baarakow ka se ka nɔgɔya sewalenba dɔn bi barisa farafina G5 Sahel denmisɛnw dɔrɔn tɛ yan arabu denmisɛnw bɛ yan fɛ yan bi tubabu denmisɛnw bɛ yan nɔ o ye koba de koba sugu jumɛn do n'i y'a jateminɛ an ka G5 Sahel a gɛlɛya fanba dɔ fɛnɛ ye tungala taga surtout a sira jugu fɛ donc ni jamana minnu bɛ yan bi jamana in bɛ maa minnu n'a bɛ f'o ma ko pays de départ ou pays d'origine n'o ye bɔbagaw n'o y'an ka jamanaw ye an'u bɛ tɛmɛ jamana minnu fɛ n'o ye pays de transit ye n'a bɛ f'o ma tɛmɛsiraw arabu jamanaw olu bɛ yan bi u bɛ taa jamana min na n'o ye tubabu jamanaw ye olu fɛnɛ bɛ yan bi donc lajɛrɛ min n'a to o denmisɛn sabaw u bɛ na dɔn k'a fɔ ni dugu ninnu u yɛrɛ u bɛ cogo di u fɛnɛ est ce que a tagali nafa de b'a la wa barisa bɛɛ bɛ télé de lajɛ dɔrɔn ka wuli ka sira ta donc o bɛ n'a to hali minnu ma taa u bɛ na yen fɛnɛ cogoya dɔn u bɛ n'a dɔn gɛlɛya min b'a kɔnɔ kɛnɛ in dayɛlɛni sen fɛ a ɲɛmɔgɔya kun bɛ an ka jamana minisiri bolo mun ka baara bɛ ɲɛsin jamana kɔnɔ denmisɛnninlakaw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ani ka jamanaden ɲumanya dusu d'u kɔnɔ k'a dakun kɛ farafina tile biyanfan cɛncɛ ka jamanaw denmisɛnninlakaw u kuma da gouvernement ka yamara kɔnɔna na ni président de la république Ibrahim Boubacar Keïta ale min ye G5 Sahel ɲɛmɔgɔ ye an ye nin lajɛ ni boloda k'a fɔ an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ jamana ɲɛmɔgɔw b'u k'u seko kɛ
u ye jɛkulu sigi u tigɛ di ɲɔgɔn ma min b'a to an bɛ se ka an ka jamana sécuriser cogo min na gɛlɛya m'an ka jamana kɔnɔ an bɛ se ka wuli cogo min na nka ko tɛ se ka kɛ puisque fɛn o fɛn bɛ kɛ bi a bɛ kɛ jeunes de baara o baara boloda bi a bɛ baara boloda sini de kama donc a baara bɛ kɛ jeunes de o de la an ye wele bila an ni Union européenne ani Royaume de Danemark ani centre de dialogue humanitaire an farala ɲɔgɔn kan ka wele bila jeunesse Sahel G5 Sahel ma ani Maghreb jeunes ani Union européenne jeunes an kana parce que an bɛɛ hakilina ye kelen an bɛɛ miirina ye kelen an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn ka jateminɛ kɛ min b'a to fɔlɔ jeunes ka hamina ko ye fɛn min ye n'o ye baarako ye n'o ye ka se ka jeunes ladon ka ɲɛ min b'a to denmisɛnw bɛ se ka bolo minɛ yɔrɔ sɔrɔ. Maa minnu bɛna ye ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ kan tile 4 kɔnɔ u bɛna hakilina falenfalenw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a ɲɛsin kalankow ma musakakow bɛ se ka nɔgɔya cogo min ani bɛɛ ni basigi. Tɔnsigi dɔ kɛra salon juin 2016 Bruxelles ɲinan u y'a kɛ Mali an ka jamana la mais yanni tɔnsigi ka kɛ baara de kɛra ɲɛfɛ o baara ye jumɛn ye jamana 5 in kɔnɔ jamana o jamana u ye région 4 ta région 4 ani capitale kelen o région 4 région o région jɛkulu jeune jɛkulu mɔgɔ 50 o de taara o mɔgɔ 50 u y'u hakili falen fɛn dama sujet dama kan min ye migration ye tunkan ye min ye kalanko ye min ye baarako ye min ye radicalisation n'a fɔra terrorisme ni jihad ni fɛn ninnu. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Bamakɔ sigi a labɛnna bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔ mun tɛmɛna nanzarala tɔnba Union européenne fɛ ani cakɛda min bɛ wele ko centre pour le dialogue humanitaire k'a fara Danemark jamana ka minisiriso kan mun ka baaraw bɛ ɲɛsin Danemark jamana ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ci ɲɛnabɔliw ma. A bɛ san damadɔ bɔ jɛnsɛnɛkɛnɛ tɔnba Nations Unies kɛmɛ ka don gɛrɛngɛrɛnin da ka ɲɛsin nɔnɔko ma nɔnɔko yɛrɛ bɛ se ka don bala cogo min nka an yɛrɛw ka jamana kɔnɔ maa minnu ni olu ye nɔnɔ baarabaw ye ni u kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu belebele kɔnɔ u ka jɛkulu ma ko FENALE olu kɛmɛ ka jɔfuranjɛ kelen bɛɛ lajɛlen de ta k'o bila nɔnɔko ka bolo kan a se san o san u bɛ a lajɛ ka nɔnɔ baarabaw k'u ta k'u ye nka nɔnɔ yɛrɛ ye fɛn min ye a ka se ka si dɔn nɔnɔ yɛrɛ fɛnɛ bayɛlɛmalen bɛ fɛn minnu ni fɛn minnu fɛnɛ di ka se ka olu bɛɛ lajɛlen dangɛnɛmaya ɲinanza o baaraw olu daminɛna juma tɛmɛnen badengokaw fɛ yen nɔ baaraw n'u donna yen an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Siri Fila TV Jabarani tɔgɔ la Kafunɛ Bacili n'a ka jatala Seydou Ɲare. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sen kan walasa ka Mali jamana ka nɔnɔ sɔrɔlen tɔgɔ la don ɲɛnamaya nin ye o baaraw ta ko sabanan nun donnen ye. Semaine nationale du lait local au Mali a kɛnɛ in labɛnna k'a sigi sen kan FENALE de fɛ ni o ye nɔnɔla baarakɛlaw ka jɛkuluba ye ani a dɛmɛbaga jɛkuluw ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna na ni o ye PAFLAPUM CAPDEMESO ani VSF Vétérinaire sans frontières ye. Kita cercle kɔnɔ Badengo dugu o de sugandira walasa ka ɲina nɔnɔ dɔgɔkun o ɲɛnɛmayali baaraw nun do yen nɔ. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies a ka bolofara min bɛnnen do daro dumuni koɲaw ɲɛnabɔli ani sɛnɛko koɲaw ɲɛnabɔli kama ni u k'a ma ko FAO san 2001 waatiw la ale ye juin kalo tile fɔlɔ ta k'o kɛ nɔnɔ tɔgɔladon ye diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walasa ka nɔnɔ tɔgɔladon ɲɛnamaya nɔnɔ labaaralaw k'a fara ɲɔgɔn ka jɛkulu ni o ye FENALE ye olu ma sɔn ka ɲɛnamayali dan o tile kelen ma dɔgɔkun kelen o de talen do u fɛ walasa ka hakili jigin kɛ nɔnɔko la nɔnɔ minnu ni o ye an yɛrɛw ka bagan lamaralenw nɔnɔ gɛrɛgɛrɛw ye. Bon, sɔgɔmada in na an farala ɲɔgɔn kan Badingɔ an hakili sigi bɛ nɔnɔko de kan journée mondiale du lait n'i y'a ye 1er juin an b'a kɛ Bamako mais n'o tɛmɛna ka bɔ yen CAPDEMESO ni FENALE ani VSF je crois an farala ɲɔgɔn kan pour que ka journée de la semaine préparer an b'a lajɛ an bɛ région 5 ta ou bien région 3 ta ka se ka tourner ko la parce que n'i y'a mɛn nɔnɔ a bɛ kungo kɔnɔna de la a tɛ Bamako. N'i y'a mɛn nɔnɔ lettre minnu bɛ yen a b'olu de kɔnɔ an bɛ na conférence fana kɛ c'est pour que gɛlɛya mun bɛ baganko kan ani gɛlɛya mun bɛ nɔnɔko kan ani gɛlɛya yɛrɛ mun bɛ sigida la an bɛ se ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma a kun ye mun ye bagan minnu b'an bolo an bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo di. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ FENALE nɔnɔla baarakɛlaw ka jɛkuluba do min kɔkɔrɔma donnen do dɛmɛbaga jɛkulu caman fɛ. Bi an bɛ kɛnɛ min kan nin ye journée mondial du lait local, c'est-à-dire que san kelen bilara FAO min ɲɛsilen bɛ diɲɛ bɛɛ ka dumuni sabatili ma u ye don kelen kɛrɛn n'o ye juin kalo tile fɔlɔ ye nɔnɔ ba bɛ se ka don a la cogo di diɲɛ jamana bɛɛ la mais a daminɛna depuis san 2001 mais Mali y'a daminɛ san 2006 mais a baara in kun ye mun ye ko kɛ mɔgɔw hakili lajigin
bɛɛ bɛ nɔnɔ dɔn mɛ ko kɛ mɔgɔw hakili lajigin nɔnɔ nafa ye mun ye n'o kɛra ko kɛ kuma ɲɔgɔnya sigi nɔnɔ baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa gɛlɛya mun ni u yɛrɛ bolo ɲɛta mun b'u bolo fɛɛrɛ mun b'u bolo u bɛ se k'o ta ni ɲɔgɔn ye walasa u bɛ kumakan kelen fɔ nɔnɔ in bɛ se ka taa ɲɛ cogo min laɲini min bɛ k'an kɛ fɔ journée in kan n'an danna Bamako a bɛ gɛlɛya dɔɔni donc FENALE n'o ye nɔnɔbɔlaw ka kulu ba dɔ ye Mali bɛɛ kɔnɔ ani ONG Cap Demeso ani Vétérinaires sans frontières Suisse olu ko k'u b'u bolo di ɲɔgɔn ma pour que an kɛ bɔ ni nin ye Bamako a taa ko sabanan filɛ nin ye san o san nin baarakɛɲɔgɔnya kulu ninnu bɛ nin ta ka na n'a ye FENALE ka duguma tɔnw na pour que u bɛ jɛ tile kelen masala bɛ k'a kan donc kuma ɲɔgɔnyaw bɛ sigi barosenw bɛ sigi nɔnɔ nafa ye mun ye barosenw bɛ sigi an bɛ nɔnɔ ko min na nɔnɔ tɛ se ka sɔrɔ bi fo na an y'an ka misi ninnu bayɛlɛma donc bayɛlɛmali bɛ kɛ cogo di nafa jumɛn b'a la nɔnɔ tɛ se ka sɔrɔ bi fo an yɛrɛ kɛ an bolo di ɲɔgɔn ma fo an yɛrɛ kɛ kulu ɲɛnamaw sigi donc n'an b'o wele responsabilisation des acteurs anw ka k'a fɔ k'anw bɛ ninnu bilasira ONGw bilasira anw b'a dabɔ fɛn de kama maliyɛnw yɛrɛ bagangɛnnaw yɛrɛ u se ka nafa sɔrɔ u ka bagangɛn u se ka kɛ cogoya min na n'u yɛrɛ wulila u yɛrɛ ye k'a fɔ ko baara minnu bɛ kɛ a bɔra u yɛrɛ la olu yɛrɛ de bɛ baara kɛ anw ta ye dɔrɔn ka tɔka tugu kɔ walasa ka nɔnɔ dɔgɔkun ta ko sabanan ɲɛnamaya an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ni o ye an yɛrɛw ka misiw gɛrɛgɛrɛ nɔnɔw ye dugu 3 o de sugandira walasa baara ninnu ka ɲɛnamaya yen nɔ kɛnɛ in sigili sen kan a nun doni baaraw kuncɛlen kɔfɛ Badenko dugu kɔnɔ a ta ko sabanan in tile filanan o kɛnɛ bɛna sigi sen kan jatu la Agence nationale pour l'emploi jɛkulu do min ka baara ɲɛsinnen do baarada yɛrɛ de dili mɔɔw ma an ka jamana kɔnɔ u bɛ an ka jamana kɔnɔ san jamango do bibi na n'a ma ɲɛ k'a fɔ Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita don min na a bi fanga ta y'a jira k'a fɔ Mali denmisɛnninw ka baara ko de bɛ a hami na a ye layidu ta k'a fɔ a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min bɛ se k'a to baarada 200 ɲɔgɔn na o bɛ se ka sigi sen kan Mali denmisɛnninw ye o de kosɔn Agence nationale pour l'emploi ANPE a yɛrɛ kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ jamana ɲɛmayaso ka hakilina bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogo min ni ka baarada dɔw boloda a yɛrɛ ye san kelen kɔnɔ u ko min ma ko plan de travail annuel PTA kunnafoniw ye a jira k'a fɔ sira min ni Agence nationale pour l'emploi ANPE kɛmɛ k'o ti a yɛrɛ ye a bɛ tali kɛ fɛn min kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna togodalala baara ko ni u k'a ma ko emploi rural ani an balakaw yɛrɛ baarada bɛ se ka di u ma k'u yiriwa cogo min o de kosɔn u kɛmɛ ka min ye wulikajɔw ye k'olu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sira damadɔw ka yɔrɔw minnu bɛ yen ni sɛnɛ bɛ se ɲɛ ye ka tɛmɛnen kɔfɛ kamamafɛn marali i n'a fɔ sɛ mara ni kami mara o n'a ɲɔgɔnnaw fɔ ka taa se bagan maraw ma olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka cakɛdaw di mɔɔw ma cogo min ANPE kɛmɛ ka i sinsin o de kan o de kosɔn u ye jateminɛ dɔw kɛ marabolo damadɔw la ka i Segu ani Kulukoro ka lajɛ baara in bɛ se ka dankɛnɛmaya cogo minnu na ni marabolo ninnu na u kɛlen kɔfɛ ni ka i baaraw dili n'u don min kɛra san 2017 in marisi kalo tɛmɛnen na min kɛra sababu ye ka baarada 53 ɲɔgɔn na di ka i mara denmisɛnnin dɔw ma ni ka labana ka baara minnu ni u ko ma ko emploi temporaire u tɛ dɔwɛrɛ ye a y'a baara min bɛ to ka di ni a bɛ to ka cunjun a y'a o fana dira maa 300 ani maa 10 ɲɔgɔn na ma a y'a Kulukoro mara ale n'an bɛ a ka baarada fana bisimila kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa min gɛrɛsɛgɛ donna o baarada in na u k'a ma ko Birima Jara ale de gɛrɛsɛgɛ ye fara ci tuma min na ni wulikajɔw kɛra k'u bolo mɔnɔ bɔ baarada in a sɔrɔli nɔfɛ appel à candidature kunnafoniw y'a jira k'a fɔ o baara min sigira sen kan Kulukoro mara la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Megetan commune rurale la Janginɛbugukaw fɛ yen a y'a kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kamamafɛn marali ni o ye sɛ mara ni kami mara na ɲɔgɔnna ye ka taa se nakɔsɛnɛw ma ani ka bagan yɛrɛ balo k'a tulɔ ka sɔrɔ k'a feere embouche bovine na a y'a o sira damadɔ a y'a ANPE ka nin dɛmɛ ɲɛsin bɛ o de ma Kulukoro mara kɔnɔ baaraw olu n'u donna ka bɛn ni juin kalo tile gale ye Janginɛbugukaw fɛ yen nɔ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ minisiriso min ɲɛsin bɛ baarako ma an ka jamana kɔnɔ o minisiriso sɛbɛnfura ɲɛnabɔba ni u k'a ma ko secrétaire général Sumana Sataw ale tun bɛ kɛnɛ ka taamadenw na ni ka fara minisiri ka chef de cabinet kan ani ANPE yɛrɛ a directeur général ka taa se Kulukoro ANPE bolofara min bɛ yen ani Bamakɔ ta olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ taama in na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Ibrahima Diallo ye ale y'a jira k'a fɔ dɛmɛ min kɛlen filɛ nin ye ka ɲɛsin ale ma ANPE fɛ ni a bɛ don jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka baarada
la ba kɛmɛ fila o dili mɔ denmisɛnninw mɔ a ko ana fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan minɛnw minnu dira walasa baara ka se ka nɔgɔya a bolo ko minɛn ninnu la ladon jogo ɲɛ o tɛmɛnen kɔfɛ nafolomugu min dara k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin a mɔ ni o ye sɛfa wari miliyɔn 30 ɲɔgɔn na ye sɛfa wari miliyɔn 30 in a kɛmɛ sarala 80 bɛɛ lajɛlen kɔni gɛn bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ ye ayiwa mugan min bɛ to sa i yɛrɛ bi a lajɛ ka i pasa fili ko o lasegi dɔɔni kalo 30 ani kalo 6 kɔnɔ walasa denmisɛnnin tɔw minnu bɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye k'olu dɛmɛ alamisa juin kalo tile gale Janginɛbugukaw fɛ yen commune Megeta commune kɔnɔ baaraw minnu ni olu kɛra ye u filɛ nin ye ayiwa an nana nakun min na n'o ye nin projet ni kurunbotigɛ ye ayiwa aw yɛrɛ ɲɛ b'a la baara minnu kɛra mɔgɔ tɛ fɛn fɔ mɔgɔya la misi marayɔrɔ bɛ yen sɛ marayɔrɔ bɛ yen directeur da donna la k'a fɔ ko caman wɛrɛw bɛ se ka kɛ a kɔnɔna a daminɛna Kayi an bɛ Kulukoro bi n'Ala sɔnna tile 2 in na an bɛna taa Segu o bɔlen kɔfɛ fɛnɛ u y'a boloda Mali région damadɔ bɛ yen a y'u jate Sikaso b'o la Kidali b'o la Menaka b'o la yɔrɔ wɛrɛ caman b'o la an bɛna taa o bɛɛ la a bɛɛ lawulila mun de kɔsɔn a fɔra cogo min discours minnu tɛmɛna ni taa ɲɛ a bɛɛ lawulila de pour que an bɛ fɛɛrɛw sɔrɔ fɛɛrɛ min b'a to togoda denmisɛnw u ka se ka bolominɛfɛnw sɔrɔ u sigiyɔrɔ la min b'a to u ka kisi tungafɛ taga ma o kɔlɔlɔ ye fɛn min ye aw bɛɛ b'o dɔn donc projet nin lawilikun y'o de ye o de y'an nakun ye nɔ bi n'aw hakili b'a la bi ye a tile 8 ye alamisa tɛmɛlen o tun ye kalo salen tile 25 ye Segu sɛnɛkɛlaw bagan maralaw jɛgɛminɛlaw fɛn o fɛn n'o ye togodala baarakɛlaw ye a bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Segu an ka jamana kuntigi n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ a bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Segu ka taa yira fasodenw na k'a fɔ faso ni a ka sini a ka bi a bɛ sɛnɛ de bolo alors bi ye o tile 8 ye anw fɛnɛ bi yan bi donc an b'a la ka o ŋaniya minnu taara Segu o waleya tɔ o de bɛ sɛnɛ bi cakɛda min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni u k'a ma ko faso kaba société faso kaba ni a dɛmɛɲɔgɔnw i n'a fɔ patronat du Mali mɛ kalo tile 30 u ye a lajɛ ka kɛnɛ dɔ sigi sen ka dɔ fara hakilina kan wale kɛlen ka kalansenw ka se k'a ka dɔntaw ka wuriya aya kɛnɛ in ye o de ye u k'a ma ko atelier de formation wale kɛlen session de formation a dabɔkun ye fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna n'a ma ɲa k'a fɔ faso kaba a ka baara fanba ɲɛsin bɛ fɛn min ma o ye sɛnɛkɛ fɛn ko ta fa ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sumanji yɛrɛ bɛ se ka lasago jogo ɲuman na jogo min bɛ se ka to sɛnɛfɛn mana dan a bɛ se ka kɛ ɲɛfɛn ye barisabu ka da ka dɔnniw de kɛmɛ ka jira k'a fɔ sumanji a bɛ se ka lasago cogoya dɔw de la min bɛ se ka to a danne bɛ se ka fɔli ni ka maa nafa o kuma na faso kaba a kɛmɛ ka maaw de fara ɲɔgɔn kan dɔ fara ngalanga kɛnɛ in kan min bɛ se ka to maaw ka dɔnta bɛ se ka bonya kosɛbɛ sumanji yɛrɛ a ɲɛdɔn jogow la o baaraw minnu ni olu kɛra faso kaba fɛ an ka maa minnu ni o kun bɛ a kɛnɛ kan Sherifila TV Jabarani tɔgɔ la u ye fɛn minnu sɔrɔ o filɛ nin ye tɔn min ɲɛsilen don sumasiw koɲama n'a bɛ fɔ a ma ko association sémencière du Mali ASEMA faso kaba ye o tɔnden ye faso kaba yɛrɛ cakɛda ye min ɲɛsilen don sumasiw olu dilali u ladonni walima k'u lase u seyɔrɔw la kumana na ni mako ser'u ma faso kaba yɛrɛ ye cakɛda de min ka baara ɲɛsinnen don si ɲuman a sɛnɛli ani a jɛnsɛnni Mali fan bɛɛ donc o y'anw ka baara ye o hukumu kɔnɔna na u ye tile 2 kala boloda kala min n'a kan ka kalandenw k'u ladɔnniya sumasi yɛrɛ maracogo a n'a lasagocogo la kɛcogo ɲuman na an ka laɲini ye mun ye kalan nin kɔnɔna la ayiwa si bɛ bɔ cogo min ani ka lasago cogo min alors participants ko kalandenw ko o faamuya kosɛbɛ donc ani u bɛ lasago cogo min magasinw na alors o fana ladɔnniya donc n'o o ladɔnniyalaw fɛ u y'o faamuya ayiwa caman bɛ se ka bɔ tiɲɛli la ɲinifɛn bɛ kɛ sɔrɔfɛn dɔ bɛ sɔrɔ ka fara musakaw kan alors donc o kan ye kalan laɲini dɔ ye tiɲɛ na kalan nin daminɛ ni sisan cɛ ne ye ko caman faamuya wa a bɛ somɔgɔ sama bɔ fɛn min yɛrɛ ye siforo o sɛnɛcogoya siforo yɛrɛ kan ka sɛnɛ yɔrɔ mun na n'o bɔra yen nɔ a sɛnɛcogoya n'o bɔra yen nɔ
a kan ka ladon togoya min na fo ka taa se ayiwa a kalima ina fo ka taa se suma labɛn waati ma an y'o togoyaw bɛɛ faamu o bɔlen kɔ a selen yɛrɛ kɔ a kan ka labɛn togoya min na basa si ye fɛn min ye a kan ka kɛ fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen de ye donc a kan ka lasago togoya min na a kan ka laja ka se hakɛya mun na an y'o bɛɛ faamuya sɔrɔ kalan nin kɔnɔna la n'o bɔra yen nɔ an kan ka a mara togoya min na sani ka an kɛ k'a lase ayiwa a feereyɔrɔ ma mun bɛ ka an bila si sɛnɛ in na sani k'a se yen nɔ an kan k'a lamara togoya mun na k'a ladon togoya mun na an y'olu bɛɛ faamuya sɔrɔ kalan in kɔnɔna la si yɛrɛ ye fɛn suguya mun ye sani ka taa se anw ka sɛnɛ ma a bɛ siɲininaw b'a ɲini togoya mun na ka a lasago fo ka taa se anw ka sɛnɛkɛ wagatiw ma an y'o bɛɛ faamuya sɔrɔ kalan in kɔnɔna la. An ma waladɔnna k'a fɔ ni tile fila kalan min filɛ nin a bɛ kun cɛ dimanche juin kalo tile 4. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Bamakɔ kɔnɔ denmisɛnninw lasago yɔrɔ min ni u ladamu yɔrɔ min bɛ wele ko pouponnière Bamakɔkurakaw fɛ yen don tɛmɛnenw na kasara dɔ ye yen sɔrɔ ka sabu kɛ tasuma wulila a fa dɔ la. O de kosɔn walasa dɛmɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin u ma min ye sɛfɛ wari dalasi 60,000 o kɛra dɛmɛ ye ka ɲɛsin u ma walasa baaraw bɛ se ka nɔgɔya denmisɛnninw lasago yɔrɔ ani u ladamu yɔrɔ pouponnière in na min dira mouvance républicaine fɛ walasa ka se ka denmisɛnninw hali bi maa minnu ɲɛsin bɛ u ladonni ni u ladamuni ma baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na mouvance républicaine ma ɲɛma an sera ka fila sɔrɔ ka bɔ a yɔrɔ ko minnu y'u bila baara in kɛli la a bɛ maa min ka kuma galamanin na Usmani Zogore n'a ka jatala Ibrahim Kulibali. An y'a kalan internet ni fɛnw na ko u ka sali dɔ jeni na ko tasuma u ye kasara dɔ sɔrɔ tasuma y'u ka fɛnw jeni bon alhamdulillah ala bɛ fo kosɛbɛ mɔgɔ ma bana a la nka u ka fɛnw de tiɲɛna dumuniw n'u ka finiw bon anw ye association dɔ ye mouvance républicaine an farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ an ka mɔgɔw ye u ye u ka dɛmɛw kɛ kiliman dɔgɔ ba kelen man ca donc ni min ye min sɔrɔ an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'a don fɛnw na ka n'a d'u ma yaasa u bɛna bɔda sɔrɔ u bɛna fiɲɛ bɔda sɔrɔ u ka gɛlɛya in na dɔɔni bon musaka min donna da fɛ a bɛ taa 70,000 nin dɔ kɔ la nka o ye an yɛrɛ ye a teliya ka na ni min ye fɔlɔ hali bi dɛmɛ dɔ bɛ ka nalen n'Ala sɔnna ni o dɛmɛ farala ɲɔgɔn kan an bɛna n'olu fana ye tuguni an kɔni min maliyɛn bɛ wele an ye baara min yan nɔ a fɔra an ye ko denmisɛnnin 250 de bɛ yan bon denmisɛnninw an yɛrɛ u ye bon alhamdulillah jamana bɛ a seko k'a ko la nka an ma a weleweleda se mɔgɔw ma ni min se min ye u ka n'u dɛmɛ ka d'a kan baara in ma nɔgɔn denmisɛnnin fitininw don denyɛrɛninw b'a la kɔrɔbalenw b'a la dɔɔni o da baara min a ma nɔgɔn donc mɔgɔw ni min se min na u kana u dɛmɛ jamana b'a seko kɛ dɛ nka ni bɛɛ farala an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka n'u dɛmɛ a bɛna ko nɔgɔya u bolo. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Maroc jamana maa ɲɛmaw kɛ kun bɛ ka wulikajɔw ni senɔw caya farafinna tile bɛ yanfa jamanaw kɔnɔ k'a fɔ farafinna tile bɛ yanfa jamanaw ka tɔ Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO a ka di Maroc jamana ye a ka don a kɔnɔ ka kɛ a tɔnden ye wa Maroc ma jima yɛrɛ ni o ye roi Mohamed Sisi ye a kuma fɛ ɲɔgɔnkunbɛba min bɛna kɛ CEDEAO binaku ka Liberia faba la Monrovia ka bɛn ni juin kalo tile 3 n'a tile 4 ye ka taa ye a kɛnɛ kan hali bi mɔgɔw bɛ se ka donni lapasa cogo min jamana ɲɛma minnu ni cakɛɲɔgɔnya bɛ Maroc jamana ni olu ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ yiriwali nasaraw kan olu bɛ se ka lapasa walasa ka se ka dɔn nka denkura min nana ye ngɔyɔ la ni o kɛra gilikande ye Maroc masakɛ Mohamed Sisi bolo o ye mɔgɔw bɛ taa bala min na Bani Israila minisiri ɲɛma Benyamin Netanyahu ale sina ka ye k'a fɔ ale bɛna taa Monrovia CEDEAO ka ɲɔgɔnkunbɛ kɛnɛ kan kabini o kɛra Maroc ma ɲɛma Mohamed Sisi sina ka jira k'a fɔ ɛlɛ ni kɔni bɛ kɛ ayiwa yafaba ye farafinna tile bɛ yanfa jamana ma ɲɛmaw ma ale tun ye layidu min da ko a na ye kɛnɛ kan a tɛna se ye bilen o kumana a bɛ a lajɛ ka bonya in bila ka waati wɛrɛ kɔnɔ barisabu ka da kan minisiri ɲɛma Bani Israilakaw fɛ Benyamin Netanyahu ale ni o tɛna se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan barisabu ka da kan n'i ye kɔnɔw lajɛ diɲɛ kɔnɔ Maroc jamana ani Bani Israila jamana ni ɲɔgɔn cɛ ja tɛ o n'a ɲɔgɔnna jaba ye ko in tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ Palestine kunkanko de don wa Bani Israila yɛrɛ ni farafinna jamana caman fɛnɛ fɔ mɛ ɲɔgɔn kɔ nka Maroc ma ɲɛmɔgɔw ye a jira k'a fɔ kabini a mɛnna k'a fɔ CEDEAO ka kɛnɛ kan Benyamin Netanyahu a bɛna taa CEDEAO ka kɛnɛ kan ko farafinna jamana ɲɛma caman bɛ yen minnu ni olu kɛnkun bɛ ka kanu ka taa kɛnɛ kan a ko a dɔw ye u ka taali bɔ a ma minnu yɛrɛ kun kɛnkun bɛ k'u nɔnɔ bila ni jɛkulubaw ye i n'a fɔ délégation minisiri ɲɛmaw n'u ɲɔgɔnnaw
k'olu caman ye caman bɔ u ka maa hakɛ la kɛnɛ kan ka sabu kɛ Benyamin Netanyahu bani Israɛl minisiri ɲɛma ka yeli ye CEDEAO kɛnɛ kan. O kumana Marɔku masakɛ Mohamed Sise a ko lɛni ale t'a fɛ a ka yeko fɔlɔ CEDEAO ka kɛnɛ kan o ka taa kɛ fɔɲɔgɔnkɔ ni ɲɔgɔnfaamuyabaliya kɔnɔ ka sabu kɛ bani Israɛl minisiri ɲɛma Benyamin Netanyahu bɛ kɛnɛ kan. O kumana bɛɛ lajɛlen kɔni ka yafa mɔ don nataw la a n'a ye CEDEAO ka kɛnɛ kan nka nin kuma in kɔni na a bɛ bɔ a mɔ fɔlɔ. O Marɔku jamana kelen kɔnɔ a gaɲaka yanfan fɛ yɔrɔ min ka minɛ don ni nin y'a kalo 6 ye an bɛ ɲini don a kalo 7nan na sa u ka mara ma ko Al Useima kaw fɛ denmisɛnninw kɔni don o don u bɛ wuli ka jɔw de la kabini tuma min na Marɔku masakɛw tɛ ka kalakari u ɲɛna ka bɛn ni a ye fɔ a laban u yɛrɛ bɛ ka lajɛ ka dɔ fɔ a la sa barisabu ka da ka kɔsada in na Marɔku minisiri ɲɛma ale n'an bɛ dantigɛ k'a fɔ bibi na Al Useima kaw fɛ fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ sen n'a ye jamana ɲɛmaayaso hakili bɛ a la wasigikafo minnu ni olu bɛ se ka dayɛlɛ u ni furubatɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ye ni o ye société civile ye ka taa se a y'a fanga ɲini jɛkuluw ma minnu ni olu bɛ yen k'o sigi ka fɔ ko jamana ɲɛmaayaso labɛn bɛ o baaraw ka kɛ Sahada Edene El Othman minisiri ɲɛma kura nin kɛra ale ka dantigɛliw ye maa caman kɛmɛ k'a jira k'a fɔ bi bi in na fanga ɲini jɛkulu wɔɔrɔw minnu bɛ yen ni dankɔrɔbaw don ni u k'u ma ko parti de la majorité kɔrɔ ye olu bɛ jamana ɲɛmaayaso fan fɛ olu bɛɛ lajɛlen n'an bɛ a jarabi k'a fɔ a ka kan Marɔku maa ɲɛmaaw u ka lajɛ ka kɔnɔ in ni o ye Al Useima mara in ye ka lajɛ baara daɲa minnu ni o bɛ denmisɛnninw na yen nɔ ka lajɛ ka o baarakow sigi sen kan min bɛ se ka to denmisɛnninw ka baarako bɛ se ka nɔgɔya ko barisabu ka da ka k'u kɛmɛ ka jira de k'a fɔ u kɛmɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye Marɔku ko la o kumana ko jamana ɲɛmɔgɔw ka lajɛ k'u gwɛlɛya k'o baaraw sabati nka don dɛmɛnenw na a y'a min ye fanga ɲini jɛkulu wɔɔrɔ ninnu ye nin kundu dala k'a ye u kɛ kun bɛ k'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ wuli ka jɔ la ko in na ni o ye Al Useima ye ko maaw de don minnu bɛ ka baara kɛ ni ko kana hakilina ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Aligérie jamana min ni Marɔku jamana tɛ ɲɔgɔn kan fɔ a y'a ko Aligérie de bɛ ko u juguba ka kɛ jamana ɲɛmaayaso kan nka u n'an bɛ u dalaka kɔni yɛlɛma bi k'a fɔ a ka kan jamana ɲɛmaayaso ka denmisɛn ninnu lamɛn walasa furaw minnu bɛ se ka sɔrɔ Al Useima lahala la o furaw bɛ se ka boloda ka se ka a yɔrɔ basigi nka maa minnu minɛ bɛ denmisɛnnin ɲɛmaaw kɔni na i n'a fɔ Zabzaki ni a tɔɲɔgɔnw olu kɔni ma bila u bɛ Casablanca Marɔku faaba la bolo la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Moïse Katumbi ale de ye Tupisa Mazembe ndolati jɛkulu tigi waritigiba don Congo Kinshasa jamana den don don dɛmɛnenw na a tun bɛ jamana ɲɛma Joseph Kabila ka jamana ɲɛmaayaso fanfɛ nka labanna ka sin ka na muruti ka taa a y'a fanga sinamatɔ bina k'u kan ale yɛrɛ de fɛnɛ kun ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Lubumbashi yɛrɛ marabolo ɲɛma ye nka tuma min na ni a murutira jamana ɲɛma ka taa siraw mɔ bɛɛ a wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la a labanna k'a jira fana k'a fɔ a b'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini k'i kwada jamana ɲɛma Joseph Kabila kwa la o kɛra sababu ye ka sin ka ɲuɲu ni ɲaɲa wuli a nɔfɛ ka sabu kɛ o nana jira k'a fɔ a kɛ gɛn bɛ ka dunan dɔw ka wele bila olu ma Amérique jamanaden dɔw bɛɛ la k'a fɔ olu ka doni maramafɛn ye Congo Kinshasa jamana kɔnɔ walasa ka fɔ jaso baaraw o n'o hakilinaw bɛ se ka sigi sen kan i n'a fɔ coup d'état n'a ɲɔgɔnna u nana o ɲuɲu n'o ɲaɲa wuli a nɔfɛ fo ka taa ni a ye kiiribulon kɔnɔ Lubumbashi nka kuma o kuma ni kiiri ko k'a bɛ sigi sen na a kanuba ka ca cogo min denmisɛnw ni lakanatigilamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fo kɛra sababu ye k'a yɛrɛ jogi a joginen a ka lapasabaw ni o ye avocat ye olu ye surunani don kɛ ko k'a lajɛ sira ka d'a ma a ka t'i yɛrɛ furakɛ Belgique ni o ye Belgique faba Bruxelles tuma min na ni a taara yen u labanna ka kiiri wɛrɛ wuli a nɔfɛ k'a fɔ a ye dɔ ka sangaso fɛnɛ daraki a la nkalon kan ko kumana ko o kaso fɛnɛ bɛ a ɲɛ n'a kɛra donfɛn ye a kɔni bilama chrétien diinɛ ɲɛmaaw ye sigikafɔ minnu don jamana ɲɛma Joseph Kabila ani fanga sinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ o jaabi ni o ye rapportw ye olu ye fɛn min fɔ Moïse Katumbi ko lahalaw la a ko kɔni mɛnna a ma se ka dangɛnɛmaya nka a labanna ka mɛn barisabu ka d'a kan u y'a jira k'a fɔ jalakiw minnu ɲɛsin bɛ Moïse Katumbi ma ko jalakiw don minnu ni u ni tiɲɛ tɛ ɲɔgɔn fan bɛɛ ko tumana ko ka lajɛ ka jalaki ninnu bin ka bɔ a kan nka Moïse Katumbi yɛrɛ bilaman de n'an bɛ wuli ka jɔ de kɛ ka diɲɛselekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies hadamadenya hakɛ sabati jɛkulu sɛgɛrɛ ko a bɛ a ka dusukun kami jira ko fɛn min ma ko plainte Congo Kinshasa fanga kan barisabu ka d'a kan ko ale bilama bɛ faratiba de danganda la ale tɛ se ka don Congo Kinshasa jamana kɔnɔ bilen fanga bɛ ɲɛ n'a kɛra donfɛn ye fɛn bɛɛ fɛn na n'o y'a sɔrɔ bɛɛ maaw n'a fɔ k'a y'i tugu ka don o kumana a b'a fɛ a ka se ka lakana fɛɛrɛ minnu bɛ sigi sen kan sa o kɛra sa MONUSCO min bɛ Congo Kinshasa kaw fɛ yen ni o ye diɲɛselekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu ye o bɛ se k'i jɔ ni a ka lakanani ye walasa a ka se ka don sawa a kɔni mana tigɛ dawuda kɔni nka diɲɛselekɛnɛ bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na o ye a ka laɲini ye.
Rwanda jamana kono Paul Kagame uti kalo nata jamana kundigisigi kalata uchebo do barasabu kadaka yelema duna jamana sharia sumbala ni furuba kalata do referendum mingeme ku daga aye ngama minumbe sane olute fanganyine jakulu kono jenyora yewu ka jamana nyama ya nyine ka kechebo yewu kumako independent olu ko ni mila magwele ya babe uka barasabu kadaka kalata sharia unambe ajera ka fo ni ye jonyera yeye independent wala sa da yamaria ka dimo iki kambo foka soro la de fasode ke ma woro nyona isira ka olu ka bulu no soro kama ko parrainage wale kele signature ya o ma ke me woro menye jonyera wiye olu de ke me kamara bulu bela jele de ke sino de sa wala sa ma ke me woro de kasika soro o fene soro to kuma do la o tita ya gwele ya bako barsa buka da kamara bulu be marabulu la marabulu nyama menombe no ni olu do be ku yera ye Paul Kagame ka fanga fanve ubi alaje kadu monu hakleche wala sa jonyera ye nunu ngana se ka masoro fiu ukasika ke chebo ya agwele ya bako ni mbinga Paul Kagame ka fanga ko ngeme ka jira ka fo luto ko kalamo kala tala benija kulu refene keme ka jira ka fo atako ko ni ngalamo nga Rwanda jamana ko ni ngono bi mama ko ni mbi kamo ka fo ibi kwada Paul Kagame kwa ko ni na ikado nga fo ibi dugule ya bade ka bara sabu kadaka bugotigi mimbe ni ashite tame sambisa ba ni sanduruka ukama ko Diana Ruigara alekele ka jira ka fo abi kamo ki kwada jamana nyema Paul Kagame kwa la yorobe ashina katabala aere jadoula jaumino nye lagoshi kuna foni soro sara kura safe ni oye réseaux sociaux ye jamino ni atogomandi fiu ka mangutu chien ubike sababu ye ka lanogo bara sabu kadaka jaude do mino ni dambeti tafiu ukera umbugo tikini sambisa ba ani sanduru langa ko ngeme ka jira ka fo ajau bela jele jana marale unye ko kalodu akoni mana tikedami ngoninga ale ko ni mbila ma ko ni mabise ka fo ashishimbe doni ni janu nunye Odefe nabi danzigi bemonanga kuna foni na membara la nyonga kalase au ma kuna foni diswe nyama ya sofe ka benini mpanye ka wale nyuma nombule ke kanyeshi au mo malikono ani malikoka au meno ngengume ka nyamada kanyeshi njabaranuma wala sa famu ya bese soro fe sheriff lati bemonanga kuna foni na la seli wala ni mame minyonzoro ka fone bachidi do yano chakambe jen wati wore na la sonama